الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين آمين. وبعد السلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أيدرا. أسلاموني كنينكا. أنا كم فلوي كألفو. جن. كألا بركة. كألا ولي ماندو. جن. وكفى أمي صلى الله عليه محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. سكر. كسولي أسودني سنمونكا. كسولي أكسابا نمونكا. جن. نمبري. نم. أمبارح فلين يسي أو بما. يلامنه. جاني مسو. دمسني ما كربا. أسرابي على بلو. باتكي بلو. مقوم بسي يرسيني كنينكا. نمو. أمبارح على في على كي سرا هيرلا. آمين آمين. منو ما سرود ضرورة كم على كهيركا. آمين آمين. نكني. كنا بيلي دو. جه. كنا مي. على دياسكي. جه. سبو. فمبة أبي لبا كانوا ديلا. بكى. ni kanu de fɛn fɛn daminɛ an karamɔgɔw bɛ laban kanu de la. Allahu akbar o don. an balimaw. Naamu. an baarakɛɲɔgɔn ala ka diinɛ na. n'o ye an balima sinɛfɔw ye. olu de y'a kanu. Naamu. ka nin kɛnɛ in sigi. Ayidara ka musokɔrɔba ye. Tiɲɛ. hɔrɔn ni hɔrɔn ye fɛn o fɛn daminɛ. a ka gɛlɛn. ka se t'u ye. o ka jɔ. Allahu akbar o tiɲɛ. an bɛ sinɛfɔw fo. o yi laminɛ. an yɛrɛ b'a la. Allahu akbar o don. an yɛrɛ ye sinɛfɔ ye. Allahu akbar siga t'o la. o la. Naamu. an ka foli bɛ an balimaw ye. o yi laminɛ. comme u ka histoire n ba ka histoire n ba dɔgɔkɛ n'o ye Mukutar Tarawele o de delila ka u ka histoire fɔ ɲɛna a ko olu mɔkɛ fa u mɔkɛ o fa o de bɔra Sikaso bɛɛ Mukutari ye dugu in tɔgɔ fɔ n ye a b'a fɔ n ye don min na an bɛ jama de la Tamani ala in seere ye dugu in de ye n bila a y'u bɔ dugu fɔ Sikaso ani Sikaso yɛrɛ man jan kosɛbɛ a ti tɛmɛ kilo 40 kilo 60 ɲɔgɔnna kan u bɔra yen de ka taa Saba Saba o bɛ kɔrɔn fɛ ne yɛrɛ ma se nka ayiwa an karamɔgɔw k'olu y'olu ka yɔrɔ ye. Tiɲɛ u ka yɔrɔ don. ayiwa an ka alimami ko k'a ni Kwakuru man jan. Saba u mɔkɛ de taara Saba ka taa sigi yen a bɔra Sikaso Tarawelelakaw don a sigilen Saba olu ka baara fan caman ye mɔnikɛ de. Bosow don. u fana ka mɔgɔ ninnu nana don o baara de la fɔ u fa u mɔkɛ ka bɔ Saba u taamatɔ jida fɛ ka na Tamani alors u ni min sera Tamani o ye bozow de ye o la tuma min na a ye nin histoire in fɔ ni ne y'a lakali an balima Senenfow ko
olu yɛrɛ tɛna u bolo sigi bilen ayi olu yɛrɛ na wuli k'u ka balimaya sira taama Allahu akbar o bɛ kɛ ne y'a fila bɛɛ sɔrɔ tiɲɛ siga t'a la n ye bosoya sɔrɔ n ye sinɛfɔya sɔrɔ sigi Allahu akbar musokɔrɔba in kelen ye nin bɛɛ se ma tiɲɛ siga t'a la n y'a fila bɛɛ sɔrɔ n y'a fila bɛɛ fana ye ayidira Allahu akbar siga t'o la et puis n bolo kɔrɔtalen don n'a fila bɛɛ ye tiɲɛ Allahu akbar ayidira siga non c'est-à-dire mɔgɔ Seydina Ali b'o de fɔ a ko mɔgɔ tɛ danbe ye ayi mɔgɔ tɛ fa ye nin ye mɔgɔ tɛ i ba ye nin ye mɔgɔ tɛ i mɔkɛ kun ye waliju ye kira dɔ la ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye sigi ko e yɛrɛ ye mun kɛ kɛnɛ kan Allahu akbar abani laysa al-fata man yaqulu ha abi innama al-fata man yaqulu ha anazza Allahu akbar ko cɛ ti waso n'a bɔkolo ye ko nkalon b'i da Allahu akbar kɛ jeli ye sigi kɛ bɔbɔ ye kɛ miɲɛnka ye kɛ sinɛfɔ ye mais e yɛrɛ ye jɔnni ye Allahu akbar kuma in ye nin dama de ye tiɲɛ siga t'a la i yɛrɛ ye jɔnni ye Allahu akbar cɛ bɛ waso n'a yɛrɛ de ye a ti waso n'a fa ye ayi o tɛ kɛ mɔgɔ bɛ waso n'i fa ye halalaya dɔrɔn de kama sigi abani n fa ye n sɔrɔ halalama n ba don ne a ka so n ma sɔrɔ bɔlɔn fɛ ayi den bɛ waso ni nin de ye Allahu akbar o don nin kɔfɛ waso yɔrɔ min bɛ yen i fa danbe tɛ i fa bɔkolo tɛ e yɛrɛ ye mun kɛ e ye jɔnni ye Allahu akbar Kulibali wallahi o don o tuma na an bɛ an balima sɛnɛfow fo u y'i laminɛ u sara bɛ ala bolo Allahu akbar a b'a tigi bolo u ye nin ko in ta k'a kɔrɔta tiɲɛ a kɛra n ka musokɔrɔba yɛrɛ ɲɛna tiɲɛ siga t'a la a kɛra a ɲɛna Allahu akbar mais o kɔfɛ naamu u m'a bila ayi ma bila an bɛ o kɛnɛ de kan tiɲɛ n'o bɛnna le 3-4 mois 2026 Allahu akbar o don an b'u fo u y'i laminɛ minnu nana fara an kan maa ma faman ta a sara bɛ ala bolo Allahu akbar a b'a tigi bolo an ka nin fɛn o fɛn na a seko a b'a kɛ Allahu akbar a sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo a yɛrɛ ti fɛ a ka fɔ a ti fɛ a ka mɛn Allahu akbar mais ne y'o de fɔ fitiriwale ye kafiri ye tiɲɛ siga t'a la i y'a fɔ faman ta Allahu akbar a fɛn o fɛn na n'a ma na ni ɲɔgɔmɛ ye a bɛ na ni misi ye Allahu akbar o dama tɛ dɛ ayi a bɛ fɛn fara a kan tiɲɛ o ye diɲɛ waati bɛɛ ye janko ni nin fɛn ninnu bɛ yen Allahu akbar Kulibali a sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo n denkɛ fana min kumana sisan sirifikɛ a bɛɛ b'ale dɔn Allahu akbar n y'o fɔ mɔgɔw bolo ko arajo kumana de don n y'o de fɔ n ko arajo kumana tɛ ayi o tɛ a don arajo la ka taa kuma a mɔnɛna de sigi Allahu akbar ko fɔ kira bɔnnaw ka dɔn Allahu akbar mɔnɛ min y'a minɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ y'a dara ye n'o kun tɛ ale kun bɛ sɔn ka mɔnɛ bɔ a ye mɔnɛ bɔ nka a kun bɛ mɔnɛ wɛrɛ bɔ Allahu akbar siga t'o la an b'a fɔ a ye dara a y'i laminɛ a bɛ min kɛ gundo la ni n b'a mɛn mɔgɔw fɛ ne t'a kalama ayi o ka ca dɛ Allahu a ye akbar dara kama a sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo Allahu akbar ayiwa bugayi kumana sisan sigi ale ka wajuli kɔfɛ sisako jɔra Allahu akbar o jɔra barika bɛ da dɔw la dɛ siga t'o la ayidira a ko ko i b'a y'u da de u b'a kɛ ten bugayi sigi Allahu akbar a y'a kumaw fɔ barika bɛ da dɔw la tiɲɛ siga t'a la o y'a sɔrɔ a interdit ko kuma tɛ yen ayi o ma bɔ kan la ka ntɛnɛn sɔrɔ u y'a interdit tiɲɛ siga t'a la jɔra a bugayi ka kuma ala y'o kɛ kɛnɛ kan koyi tiɲɛ Allahu akbar an b'a fo a y'i laminɛ a sara bɛ ala bolo Allahu akbar ale ka tanuni tɛ a ka mikoro ye dɛ ayi non n'a ka tanuni kun y'a ka mikoro ye a bɛ fɔ o ma de ko nafiki Allahu akbar ayidira sigi ale ta bɛ fɔ a ka misiri de kɔnɔ tiɲɛ ale ta bɛ fɔ de a ka tafsiri kɛ yɔrɔ la tiɲɛ ale ta bɛ fɔ de a ka ziyaraw ni mawuludu la Allahu akbar Kulibali nin mikoro in tɛ ayi nin tɛ u bɛɛ sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo
kanuɲɔ ka ca dɛmɛba ka ca mais n bɛ fɛ ka min fɔ ansaru ye ko a ni ce minnu bɛ yan ani minnu tɛ yan ko a ni ce kira o kira cira ala ma kira kelen si ci ka na a ka dugukolo kan ko a kelen ye baara kɛ a tɛ yen kira o kira cira ni cɛ o y'a ye nin ye tiɲɛ ye u y'u yɛrɛ di k'u ni di k'u ka nafolo di k'u denw di ko fɔ nin diinɛ in ka jɔ cɛ sɛbɛ o de y'o layidu ta alakira ye sallallahu alaihi wasallam wa o sara kan ومن المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله فمنهم ومنهم وما بدلوا الله أكبر ala bɛ ka cɛw de mankutu ka musow mankutu minnu ye layidu di ala ma k'a fɔ ala kɛ an seere an b'i ka kira dɛmɛ ala ko a ko cɛ dɔw sara o k'a ka kaban ni muso dɔw ko cɛw bɛ yen ni cɛ ni muso bɛ yɔrɔ kelen ko dɔn ni kalan bɛɛ la cɛ de bɛ taa o bɛ muso datugu hali ni fɛn nana le nana ni cɛ kelen bɛ muso 100 cɛ la le de bɛ baara kɛ elle b'a jɔ an yɛrɛ fɛ arabukan na hiya ni huwa ye cɛ ye hiya ye muso ye ni muso 100 bɛ yen ni huwa kelen bɛ yen muso 100 bɛ bila huwa cɛ kelen de bɛ taa o de la ala ko wa minal mu'minina rijalun صدقوا ما عاهدوا الله عليه ko cɛ bɛ muminun na kɔrɔ cɛ ni muso bɛɛ de ko don ko u ye layidu min di ala ma ko an b'an yɛrɛ di an b'an ni di an b'an ka nafolo di fo nin diinɛ in ka dɛmɛ ko cɛ b'u la u ye layidu min di ko a dafara k'u ye layidu min ta ala ye ko a dafara ko mɔgɔ b'u la qada nahaba o sara k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ye layidu min di ko n bɛ diinɛ in dɛmɛ a bɛ ka kɛ k'olu b'ale ala bolo ye kaba wa minhum man mɔgɔ bɛ layidu tala ninnu na yantazir k'o bɛ ka saya kɔnɔ a kan k'a ti yɛlɛma ansaru ni kira ka sahabaw ladege yɔrɔ bɛ yen bi aw de bɛ filɛ hali n'a ma diya a tigi ye a ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ a y'a kɛ ala sɔnna a y'a bɛɛ kɛ ala sɔnna diinɛ ye nafa de ye faso kɔnɔ diinɛ ye faso lafiyali de ye diinɛ y'i ka du lafiyali de ye diinɛ y'i sigiɲɔgɔn lafiyali de ye diinɛ y'i teriw lafiyali de ye silamɛya yɛrɛ nana nin de kama ko an ka balo hɛrɛ la ala ka dugukolo kan kun si t'a la nin kɔ silamɛya mana foyi kama ko mɔgɔw ka balo hɛrɛ la mɔgɔw hakili sigilen ka balo cɛ nana kira ɲininka ko silamɛya ye mun ye kafirikɛ nalen y'a ɲininka a ye silamɛya jata ye a m'a fɔ ko ka sira garanti i ka se ka bɔ dugutilama fɛ ka kilo 100 boli kungo kɔnɔ i t'i siran fɔ n'i siranna wara ɲɛ ɲɔ tɛ maa t'i si ma ko ala y'ale ci ni ninnu de ye k'a ci fana ko muso cɛ ka to a bolo wa cɛ yɛrɛ muso ka to a bolo k'u y'o layidu min di u y'a dafa aw bɛ fo ayi aw y'a seko kɛ nin dugukolo in kan jamanaden caman
ŋunumana a ba kɔrɔ bi o kɛra dangaden caman sulila a fa ye bi tiɲɛ siga t'o la k'i turu yɛrɛ koyi aw bɛ se ka kuma Allahu akbar Kulibali mɔgɔw bɔra faransi Europe ka na villa jɔ k'a ban Kati yan tiɲɛ siga t'o la Allahu akbar ko u fa bɔ loise la n'u ba kana bila a kɔnɔ Allahu akbar juma seli ko a bɛna taa juma seli la ko e bɛ taa juma seli min ko Hayidara fɛ yen ko Ala ka n'i ci a ko cɛkɔrɔba ko mun na ko kana taa Allahu akbar ko mun na dalu tɛ yen o tɛ yen a ko n fa Hayidara de ye nin jɔ dɛ i filɛ min kɔnɔ Hayidara ka so do dɛ ko Hayidara ka so a ko wa ko Hayidara de ye nin jɔ ko mun na a ko ne bɔra yan a san 24 de ye nin n fa ne tun bɛ cogo min na n b'a dɔn siga t'a la Allahu akbar mais kafe min yɔrɔ de la an ka farafin dumunikɛyɔrɔ la n ye Hayidara ka kasɛti de lamɛn dugadenya kan Allahu akbar ne ɲɛ yɛlɛla o yɔrɔ la ka kunu de ka dɔn fililen don Allahu akbar siga n ye n labɛn o de la ka na so jɔ Allahu akbar a nana juma seli an fɛ juma na a ma kɛ dogo la dɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ wulila k'a déclarer bɛɛ ɲɛna Allahu akbar siga t'o la zamzamiw n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye aw ye duw jɔ a t'u tigiw dɔn u ma dɔn aw ye musow kolo u cɛw ye cɛw t'a dɔn k'u muso bɛ kɛ ten Allahu akbar aw ye cɛ caman kɛ ladiri ye u musow lafiyara bi tiɲɛ o caman diinɛ nana nin de kama ni nafa tɛ diinɛ na dɔrɔn nakun t'a la o t'a la hali nafa bɛ an yɛrɛ ka sariya sigilenw na jango Ala ta Allahu akbar kana arabukan in lajɛ dɛ o to yen sa o to yen siga e bɛ kɛ arabu ye wa i tɛ ko ye sinɛfɔkɛ ye lɛtiri ci ka na ko an k'an kɔlɔsi dɛ ko nin bɔlɔnin kɔnɔ ko sa kun bɛ yen Allahu akbar ko an k'an kɔlɔsi ko sa kun bɛ bɔlɔnin kɔnɔ sinɛfɔkɛ de y'a lɛtiri ci ka na siga t'o la mais est ce que e b'a a ɲini ko jɔnni y'a ci ko sinɛfɔ don kaadɔ don miyanka don wa a ye min fɔ i b'o de kɔlɔsi tiɲɛ siga t'o la sa ka n'i k'i kɔni Allahu akbar a bani fo an ka hakili de sɔrɔ tiɲɛ an ka mɔgɔ dɔw kunkolo tiɲɛna Allahu akbar ko diinɛ tɛ se ka faamu f'i ka arabukan de dɔn siga fara walimuso la arabukan dɔn jumɛn bɛ o tɛ arabukan ko ye diinɛ mana sɔrɔ ladiriw bi sa u bɛ boli so kɔnɔ u bɛ dulɔ min u ye walimuso to a tigi bolo o ma kɛ an fɛ yan wa tiɲɛ siga t'o la an faso la yan kɔni Hayidara Allahu akbar dɛmɛ kama kafiri musow y'u yɛrɛ faga yan k'u den ma sɔrɔ so dɔrɔn den furula ko a ma sɔrɔ so dugu ma jɛ ka ba dɔw to nin na yan u ti seli Allahu akbar Hayidara o ye arabukan ko ye wa o tɛ arabukan ko ye arabukan fɔlen bannen tɛ wa yassarnahu lizikri fa hal min mudakkir siga Allahu akbar Ala ko n ye kuranɛ nɔgɔya kojugu ko fɔli kama tiɲɛ ko sumalibaa jumɛn bɛ yen n y'a nɔgɔya ko sumali kama kɔrɔ ye di n'a kun danna arabukan ma yan ka kun ti tuubi an kun tɛ tubi mali bɛɛ maa tɛ kun ti turu yan Allahu akbar o tiɲɛ maa si ma kɛ silamɛ yan ni arabukan ye o ma kɛ Allahu akbar i fa kan n'i fa bi miyanka kan mɛn walima i karamɔgɔ walima i tuubibaga o de bɛ miyanka kan f'u ye ko Ala kelen de bɛ yen tiɲɛ kɛnɛ kan ko i ka boli bila Allahu akbar i ka jɛnɛya dabila i kana mɔgɔ faga tiɲɛ i kana namara k'i sen kɔrɔ i bolo kɔrɔ i k'i labɛn n'i kɛra Muhamadu y'i bila baara ɲuman min na i k'a kɛ maa o maa tuubira yan i ye siya o siya ye n'i b'o siya kan mɛn o de y'i kɛ Ala fɛ arabukan ma maa kɛ Ala fɛ a m'o kɛ Allahu akbar o ye wulibali alors o arabukan mɛn bali siga o arabukan mɛn bali minnu filɛ nin Allahu akbar n'olu ti arabukan mɛn n'olu ti foyi mɛn an yɛrɛ ka farafinkan kɔ yan olu donna diinɛ na ka sira Ala ɲɛ kɛra Ansaru tɔgɔ la Allahu akbar kɛra ka dɔgɔtɔrɔso joli jɔ bi Allahu akbar o ka ca dɛ président ya dɔgɔtɔrɔso 30
ani dɔgɔtɔrɔso 5. Allahu akbar. Silamɛya ye nafa ɲɛ wa a ma nafa ɲɛ? A ye nafa ɲɛ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛ b'a la. dɔgɔtɔrɔso 35 ka fara a kan. Allahu akbar. Ansaru y'o jɔ Mali kɔnɔ bi. Tiɲɛ Allahu akbar o kɛra. N'i b'i furakɛ i t'i ɲininka siya la. I ka diinɛ ɲininkali ti kɛ. O tɛ kɛ. Allahu akbar. Non. Aïdara. Ansaru an ce. Allahu akbar. U y'i laminɛ. Kuma yɔrɔ b'aw bolo kira ɲɛkɔrɔ sini. Sigi. Allahu akbar. A ye minnu kalanna fo mɛlɛkɛw b'u kunkolo sɛmɛ na olu n kan t'o ma dɛ. Aw minnu ma foyi dɔn an na mais aw ye min kɛ nin ye kira ka sahabaw ka baara de ye. Tiɲɛ kɛnɛ kan. Allahu akbar. Aïdara. Ka diinɛ nege don mɔgɔw la. Tiɲɛ. Mɔgɔw ka kɛ Ala fɛ. A ka dɔgɔ juma ka tɛmɛ. Dɔ mana tuubi anw ka misiri kɔnɔ o ka dɔgɔ. O ka dɔgɔ. Allahu akbar. Hali bi dɔ kɛra. O ka dɔgɔ. Allahu akbar. Aïdara. Ayiwa ko hali bi juma chrétien dɔw tuubira. Siga t'a la o kɛra. Mais Ala ko kira ma bere d'i ma quoi. Ayi. Bere t'i bolo. Allahu akbar. K'i ka mɔgɔ don ka diinɛ na. Mais bere b'i bolo de ni min waati farila i k'i yɛrɛ ɲini. Tiɲɛ. Siga t'a la a fɔra ten. A bɛ faamu kosɛbɛ. Kojugu. I y'a f'i ye a tɛ se ka yɛlɛmɛ dɛ. Ayi yɛlɛmabali don. Kalanko t'o la sa. Allahu akbar. Hali n'i ni mɛlɛkɛw bɛ taama. Anw ka silamɛya tɔgɔ t'i tiɲɛ maa si fɛ. Ayi o tɛ kɛ. Silamɛya tɛ mɔgɔ faga diinɛ ye. Mɔgɔ dɔgɔya diinɛ tɛ. Hasidi diinɛ tɛ. Ka mɔgɔ dɔ lagosi o diinɛ tɛ anw ka silamɛya. A n'o ka jan. Nkalon don. Allahu akbar. Anw ka silamɛya bɛ bɛɛ to i danbe la. Tiɲɛ. Nka a b'a ka tiɲɛ f'i ye. Sigi a bani. Ala yɛrɛ ko man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Tiɲɛ. Ko n'a ka di mɔgɔ min ye ko kɛ silamɛ ye. Tiɲɛ. Ko n'a m'i ja kɛ kafiri ye. Ala yɛrɛ ko ten. Tiɲɛ. A tigi y'a fɔ. Allahu akbar. Laysa alayhim bimusaytir. Sigi. Anw m'e kɛ faama ye mɔgɔw kan ko i ka mɔgɔw ja. Ayi o ma kɛ. La mais Ansaru ne bɛ nin fɔ ye don o don mais aw b'a dɔn mais a yɛrɛ b'a yɛrɛ bolo cogo min na a bɛ kɛ ten de. Tiɲɛ. C'est-à-dire el haqa'iqu daqa'iq. Fɛnbaw ka dɔgɔ. Ka dɔgɔ. Fɛnbaw ka dɔgɔ. Tiɲɛ. Mais a ye a farala ɲɔgɔn kan. A kɛra ɲɔgɔn fɛ. A ye ɲɔgɔn kanu. Tiɲɛ. Ala tɔgɔ la. Tiɲɛ. Aw sera ka baara min kɛ. Sigi. Jɔnni y'aw a si kɛ. Sigi o tɛ yen. Mɔgɔ si. Allahu akbar. Nin sira in Bangɔni sira dilanko dama. Ansaru fɛ. 10,000,000, 15,000,000, 40,000,000 k'a don sira la tari mɔgɔw n'a boli. Tiɲɛ. Ansaru y'o kɛ ko caman kɛ yɛrɛ. Siga t'o la. Allahu akbar o kɛra. Mais k'a fɔ Hayidara yɛrɛ b'a sira ka tɛ dɛ. Ayi. Alhamdulilayi u ye mɔbili min di ne ma. O bɛ se ka yɛlɛ kulu kan. Tiɲɛ. Siga t'o la. Wulibali. Sira o sira b'o dɛsɛ ka boli. Mɔbili tɛ se ka b'o fɛ. Ayi a tɛ b'o fɛ. Mais malgré tout u ye sira dilan. Siga t'a la o kɛra. N'u yɛrɛ farikolo ye. Hali sini u bɛ ka wuluwulu bɔ. Tiɲɛ. Siga t'a la. Wali wuluwulu jiw. Allahu akbar. Pɔn kɔnɔ pɔn nɔgɔ. Tiɲɛ. Hali sini Ansaru bɛ duloki bɔ. Tiɲɛ. Mɔgɔ 200 mɔgɔ 300. Ka pɔn kɔnɔna bɛɛ bali ye ka taa. Tiɲɛ. Siga t'a la. U ka du b'a la wa? Ayi u ka du t'a la. U ka so jumɛn bɛ yen? U ka foyi tɛ yen. Fi sabilillah. Silamɛya bɛ mɔgɔ bila nin de la ɲuman kɛ. Allahu akbar kɛnɛ kan. O ye taamasiyɛn dɔ ye aw bolo. N'a yɛrɛ y'o lajɛ aw kan k'a dɔn ani Ala ka so. Sigi. Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan. Min b'an fɛ yan n bɛ ka k'o de fɔ. N'o tɛ jamana wɛrɛw la min bɛ yen Ala b'a dɔn bɛɛ b'i ta dɔn. Allahu akbar o don. Mali dugu wɛrɛw la Ansaru bi yɔrɔ o yɔrɔ n'i sera yen n'u ka karamɔgɔ ladiri min ye kuma ta o b'a fɔ Hayidara dugawu kɛ Ansaru ye. Allahu akbar bɛ fɔ siga t'o la. U b'an bonya. Tiɲɛ. An ka ko o ko Ansaru de bɛ wuli ka jɔ tɔw bɛ n'an sɔrɔ a la. Tiɲɛ. Siga t'o la bɛ fɔ. Mais ni y'o fɔ Ansaru ye u kana karamɔgɔ bɔ karamɔgɔ la. Allahu akbar. Fo ni min k'o bɔ n ka so. Sigi. A bani. Allahu akbar. A ye bɛɛ bonya. Allahu akbar y'a fɔ. A ye bɛɛ dɛmɛ a kungo la. Seere don lahara Ala ɲɛ kɔrɔ. Allahu akbar. Hayidara. Hasidi ye kafiri ye. Tiɲɛ. Hali n'a ka alimami don. Allahu akbar. Wulibali. Hasidi ye kafiri ye. Siga t'a la. Allahu akbar. A b'a janto nin na. Bɛ kɛ.
jamiya asara bɛ ala bolo batigi bolo Haidara ta ye k'aw fo tiɲɛ ka aw encourager Mali kɔnɔ musow kun tɛ se ka jigin yɔrɔ caman na hɛrɛ la siga t'o la u ye muso jigin yɔrɔw sɔrɔ bi Allahu akbar Ansaru tɔgɔ la Allahu akbar Haidara a faamuna a faamura o tuma na anw ti nkalon da maa na min kɛra an b'o de fɔ tiɲɛ siga t'a la afin bɛ yen Allahu akbar an bɛ fama tuma min k'u ye juru min don miliyari 10 miliyari 11 Allahu akbar juru la miliyari 11 Allahu akbar k'a di gurupuw ma a ye baara kɛ a ka bɔ chômeriya la tiɲɛ siga t'a la Ansaru de y'a sigi Allahu akbar Kulibali la ilaha illallah aw ni jɔnni ka kan ayi o tɛ Allahu akbar aw ko fara ka kɛ aw la ni wari bilen ma zaba min sɔrɔ a b'a fɔ k'a kumunen don tiɲɛ Allahu akbar o bɛ fɔ a fa bɛ nɛni o bɛ nɛni a ba bɛ nɛni Allahu akbar nkalonjuguw bɛ daw la aw bɛ dɔgɔya sigi mais mɔgɔw de bɛ se wa ala de bɛ se ala don Allahu akbar kabini ko in daminɛna ani bi cɛ Ansaru yɛrɛ ye baara min kɛ a kun delila ka nin ɲɔgɔn kɛ fɔlɔ a ɲɔgɔn ma kɛ Allahu akbar nin dɔ ye hɛrɛ ye dɛ tiɲɛ siga t'o la a y'a kunu kɔni Allahu akbar a ye yeli kɛ sa tiɲɛ anw kɛ ni ko dɔ tɛ parce que aw t'a faamu n'i bɛ ɲɛfɛ i t'i to yen hali ala nɛnina ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ale nɛnina Allahu akbar innal insana li rabbihi lakanut a ko adamaden kana ka gɛlɛ ala la ɲuman dɔnbali don ko wa mɔgɔ yɛrɛ y'a dɔn k'i ye o ye Allahu akbar Haidara dɔ muso furulen b'a bolo tiɲɛ a halala don mais bana dɔ b'a la ala yɛrɛ halalamuso a tɛ se ka s'a ma dekun dɔ kama Allahu akbar mais ala y'o kɛnɛya di e ma e y'i muso to yen ka taa dɔ ta nɔfɛ i ma ala barika da dɛ ayi o ma kɛ Allahu akbar a bani i y'ala ka hɛrɛ kɛ ka ala yɛrɛ kɛlɛ Allahu akbar Ansaru aw sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo fantanw dɔ caman nisɔndiyara tiɲɛ siga t'o la fan bɛɛ fɛ wallahi muso dɔw nana ne fɛ muso fila b'a la u bɛ kasi cogo min na u bɛ kasi ten Allahu akbar mais u nana don min na k'u taara afimu ka wari sara siga wari dir'u ma u taara baara kɛ u yɛrɛ bɛ cogo min na bi u kun t'a dɔn u bɛ kɛ ten non baara kɛ dɔrɔn fɛn dɔ kɛ b'a la tiɲɛ wallahi Allahu akbar u bɛ kasi u bɛ kasi k'u ka dugawu kɛ afimu ye Allahu akbar Ansaru aw sara bɛ ala de bolo dɛ a b'a tigi bolo misiri ko daminɛna siga a ka dɛ ne yɛrɛ Allahu siranna siga t'o la Allahu akbar n'o tiɲɛ yɛrɛ la dɛ ne yɛrɛ jatigɛra dɔɔnin Allahu akbar ayi ne y'a dɔn ala t'i dɛsɛ foyi la nka mugujala dɔ bɛ yen n'a b'i da n'i ɲɛ tɛ ji la a b'i hami dɛ tiɲɛ siga t'o la o bɛ kɛ an taara u ye disikuru kalan ko misiri bɛna jɔ ko miliyari 10 ne ko subhanallah Allahu akbar n ko bɛ bɔ min siga nin ye kabako kuma ye koyi wallahi n ko nka ala e de bɛ se wala i k'a dɔn u y'a gosi a kun misiri ko banna Allahu akbar a banna dɛ Allahu akbar misiri jɔra Allahu akbar jɔra mais baara ma ban ma ban baara ma ban mais a bɛ ban siga t'o la wallahi ala min sɔnna cɛw ka 20 bɔ ka sɔrɔ 40 t'u bolo a bɛ ban siga a bani Allahu akbar ala min sɔnna musow k'u ka 40 tila u ni misiri cɛ a bɛ ban Allahu akbar a bɛ ban Allahu akbar arabu wari tɛ dɛ a n'o ka jan ayi n bala ma kongo a ma kungo n bala ma yaala dɛ ko aw minnu ko a ye Ansaruw ye ko a ni n'a ka nafolo a ye misiri jɔ subhanallah a bani Allahu akbar o de fɔra o de fɔra Ansaruw bi yɔrɔ o yɔrɔ misiri in tɔ bɛ yen a ma ban tiɲɛ
nka ne ko a banna parce que ne su seli yɔrɔ sɔrɔla kɔnɔ nka a y'a jija a tɔ ka dafa ne tun bɛ ka min deli Ala fɛ walahi n y'a sɔrɔ. Allahu akbar. Ay dira. anw ye seli fitinin k'a kɔnɔ. O kɛra sisan. k'an ka kuranɛ kalan k'a kɔnɔ. siga t'a la o kɛra. ne tun bɛ ka Ala deli de Ala a to yɔrɔnin dɔ ka sɔrɔ ne dayɔrɔ bi sɔrɔ yɔrɔ min na ka seli n kan n'Ala ye ne yɛrɛ bila ko n ka seli a kɔnɔ alhamdulillah Ala ni ce a ma ban a ma ban Allahu akbar. a y'a jija a tɔ ka ban a bɛ ban sisan a ye kuma ansariw fɛ ko a tɔ ka ban a bɛ ban zamzamiw Allahu akbar. non silamɛya tɛ dɛ hali ni hɔrɔnw ye layidu da a bɛ dafa siga t'o la o bɛ kɛ halala mana kuma a ti yɛlɛma o ye yɛlɛmabali ye Allahu akbar. a non mais ni kira biya bi ne kuma kun ka di wallahi Allahu akbar. ne ma nasi d'aw ma ma sɛbɛn d'aw ma o ma di ne tɛ furakɛlikɛla ye i to yen ne ko Ala ko ta den walimuso to yen nkalontigɛ dabila kana kɛ hasidi ye anw ka silamɛya y'an bila nin de la i ka Ala kɛlɛ b'an di yan Allahu akbar kɛnɛ kan aw ko nin ye tiɲɛ ye hali na aw ma se aw b'a dɔn nin ye Ala ta ye siga t'o la o bɛ kɛnɛ kan zamzamiw o de la arabuw ko ten ko kalimatul haqqi la tamutu wa in talat qubuluha Allahu akbar wala ko tiɲɛ kumakan ti sa fiyewu ko hali ni mɔgɔw ma sɔn a na joona ni wulibali n'a fɔra ko i ka baya kɛ ko i ti jɛnɛya kɛ n'i ko o ye manamanakan ye ni min y'i muso tigɛ i hakili bɛ jigin Ayidara la hali n'i m'a fɔ siga t'o la Allahu akbar Ayidara wallahi o ma wuli o ma wuli fiyewu n'u y'i ka moto suɲɛ ko baya ko n t'i suɲɛni kɛ n'u y'i ka moto suɲɛ don min na ou bien i ka nafolo i ti fɛn fɔ ko ye nka i hakili bɛ jigin ko Ayidara ye nin fɔ Allahu akbar tiɲɛ ti sa dɛ a ti sa tiɲɛ ti sa fiyewu Allahu akbar don o don dɔ b'a ye kɛnɛ kan wallahi y'a yira zamzamiw a y'a janto a yɛrɛ la u y'an ka diinɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ arabukan ye a kɛra o ye bi koyi arabukan tɛ dɛ an tɛ arabu diinɛ na dɛ n y'o de f'i ye ni sinɛfɔ ye lɛtiri ci ko sabi sira a ti fɔ sinɛfɔ don kaadɔ dɔ sira de bɛ jateminɛ sa ka n'i ci siga t'o la anw y'an ka diinɛ minɛ cɛ min fɛ arabu don Allahu akbar nka a ma fɔ an ka don arabuya la an tɛ don o la Allahu akbar zamzamiw a faamuna a faamura o tuma na aw bɛ ka min kɛ nin de ye diinɛ ye kɛnɛ kan mais n'i dɛsɛra bi n'i ye jakuma dɛrɛ n'a dɛsɛra a seko ye wasili min a b'o kɛ o dɛ bɛ kɛ Allahu akbar n'o tɛ diinɛ ma se nin na dɛ sira Ala nin ye tile a banna a tɔ tɛ bilen qul amantu billahi summa istaqim Allahu akbar kira ko a ka hajjatul wadayi don cɛ nalen y'a ɲininka ko a ka diinɛ bɛɛ ɲɛfɔ a ye hali ale kana nimisa ko hali n kana maa ɲininka i kɔfɛ kira ko n b'a bɛɛ f'i ye Allahu akbar ko a man ca koyi fila don sira Ala ɲɛ k'i tile zamzamiw da Ala la i tile dɔ wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ Ala fana y'o de fɔ Ala yɛrɛ y'o jaabi الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا Allahu akbar ko minnu ko anw ma ye Ala ye u ma da seli ni su ni jagama dɛ summa istaqamu Allahu akbar u y'u tile u muso fila ni ɲɔgɔn cɛ ko ka so si ma minɛ ka di dɔ ma zamzamiw u y'u tile u denw ni ɲɔgɔn cɛ u ma dɔ tɔɲɔ dɔ ye Allahu akbar u y'u tile tribunali kɛyɔrɔ la ka kiiri tigɛ tiɲɛ kan u y'u tile tilali kɛyɔrɔ la k'a tila tiɲɛ kan Allahu akbar summa istaqamu Allahu akbar u y'u tile ka walimuso to a tigi bolo wulibali n de fɔli banna a tɛ fɔ dɛ qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar mɔgɔ min tɛ arabu kan mɛn n'i ye 15 minutes kɛ surakan fɔ la o ye i kan ka taa lajɛ i ye kalan kɛ min Allahu akbar o ye tiɲɛ ye dɛ m'a dɔn n'aw bɛ nin yɔrɔ faamu a faamulen don walahi an bɛ papier de ta ka miniti 20 kɛ fɔlɔ ka kuma walikan na Allahu akbar tuma na an bɛ tɛgɛrɛ fɔ ko patɔrɔn tigɛrɛ bɛ fɔ a ye mun fɔ foyi
Allahu akbar ma foyi mɛ mɔgɔ kalannen yɛrɛ ma n'o kɛ a kan ka minɛ de ka taa jira dɔgɔtɔrɔ la u k'a lajɛ ni cogo min don subhanallah zamzamiyu c'est vrai siga t'o la wallahi ka kuma mɔgɔ fɛ a t'a dɔn i bɛ ka min fɔ ka waati jan ta o la mais i man kɛnɛ ayi i man kɛnɛ siga t'o la k'a fɔ i kalannen don tɛ dɛ e tɛ foyi dɔn Allahu akbar wulibali i kan ka taa lajɛ siga t'o la ka taa bilan kɛ k'i lajɛ siga e jɛnɛ ye haramu ye ko i ka n'o fɔ mɔgɔ ye e bɛ taa san kelen kɛ k'ale rasulu o to yen a fɔ an ka kira ko k'a ka walimuso to yen lahara maa o maa sara k'i to jɛnɛya la k'ale mando ɲɔgɔnna ka jurumu de bɛ ta ka da jɛnɛya kɛlɛ kelen kan. siga Allahu akbar o sera arabukan fɔ la o tɛ arabukan ni sinɛfɔkɛ dɔ don i t'a fɔ sinɛfɔkan la a fɔ sinɛfɔkan na siga ni tubabukan dɔ don a fɔ je ne fais pas adultère Allahu c'est akbar pas fini ouais mais c'est simple ça Allahu akbar aïdra alors si tu parles avec un français faut parler en français alors celui qui comprend Bambara là faut parler en Bambara c'est le problème Manil Farsi Manil Moui Manil Nasir Manil Kefi Wahed la ilaha illallah Muhammad Rasulullah zamzamiyu Ansaru Asarabi Alabu abatigi bolo mais min fɔ a ye aw y'aw cɛsiri a y'aw jija Allahu akbar an ka kira nenna fɛn bɛɛ dara an ka kira kan Allahu akbar kafiriw tɛ dɛ ayi an ka selilaw ye min da kira kan kafiriw m'o da kan Allahu akbar kafiriw m'o da kan Allahu akbar siga k'a tɔɔrɔ kuranɛ aya caman jiginna o mɔgɔw kan kafiriw tɛ dɛ minnu bɛ seli Allahu akbar u bɛ pɛrɛn a kunna u bɛ pɛrɛn n'a bɛ kɛnɛ kan n'a ye kelen fɔ u bɛ fila fɔ o kuranɛ ayaw jiginna ni maa min y'a kan kɔrɔta n ka kira kan kan n b'i ka seli mago t'a la ne ko k'i ka sun na n b'i don jahanama na. Allahu akbar aïdra la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Allahu akbar kuranɛ biya ayiwa ala ko n b'a ka baara bɛɛ bi a ye ɲuman o ɲuman kɛ o ye kuranɛ ye selilaw y'o da kira kan o kɔfɛ u b'u to yɔrɔ jan de fɛ Muhamadu bɛ yan Muhamadu u bɛ pɛrɛn a kunna de yɔrɔ jan fɛ o ni k'i jɔ ka pɛrɛn a kunna kɛnɛ kan o tɛ dɛ nin ye bɔlɔn kɔnɔna de i tɛmɛ dɔ karifa Muhamadu bɛ yan Muhamadu ala ko bi kɔfɛ u kana ka ale ka kira wele so kɔfɛ nin kɔ a ti jɛn n'a ye ka ala kira wele so kɔfɛ nin Allahu akbar aïdra a ka bon ma Allah a ka bon ma bon ni min dara kira kan dɔɔnin tɛ dɛ nkalonbaw dara a la Allahu akbar selilaw fɛ fo a yɛrɛ dimina a ko kabini kelen ne tulo bɛ nkalon tigɛ k'a la ka dana ko n ko ta ka sɔrɔ n m'a fɔ nka maa o maa y'i labɛn ka nkalon da ne Muhamadu la i tugulen i k'i labɛn dɛ i sigiyɔrɔ bɛ jahanama kɔnɔ a bɛ ka fɔ selilaw de alors nin bɛɛ dara kira kan alors ni maa min ko i b'o place ta i yɛrɛ t'i lankolonya dɛ nafigiw kulekan ani mɔgɔ jigi tigɛlenw kulekan ani ne ye nin ɲini m'a sɔrɔ olu kulekan i bɛ mun ye o la ka sabali k'a to ala ma ala ye min latigɛ ka ban n'i y'i jɔ i disi bɛ kari i jɛngɛ ka taa latigɛ banna kalimu ye sɛbɛnni kɛ daba jara e b'i yɛrɛ sɛgɛn k'i yɛrɛ jira diɲɛ na hasi ye n ti foyi ye Ansaru a ye tɛmɛ baara fɛ a ye ɲumankɛ kɛ a ye hinɛ sigi ɲɔgɔn na ni mɔgɔ minnu y'a to yen a y'a to ala ma walahi n'a ma kɔrɔtɔ ala b'a yira o la a b'a ye maa o maa ye maa tɔɲɔ ala t'a to i la fiyewu a y'a cɛsiri ni nisɔndiyara bi k'a ye mɔgɔ dɔw y'u ka baara bila ka nin kɛnɛ in sigi ne ba tɔgɔ la u sara bɛ ala de bolo a y'u k'a ka baara bila
kana sigi ka ni eri bɛɛ kɛ ansaru aw sara bɛ ala bolo Allahu akbar a b'a tigi bolo mais n bɛ min fɔ ni n bɛ segin a kan siga kan an k'an cɛsiri Allahu akbar y'a fɔ sigi ti maa sɔn dɛ ayi o tɛ kɛ a y'a lamaga fil haraka baraka lamaga barika bɛ lamaga la hɛrɛ bɛ lamaga siga t'a la o bɛ kɛnɛ kan n y'o de fɔ aw ye n b'aw fo n b'aw tanu Aïdara a ni ce Allahu akbar nka n y'a fɔ aw ye siɲɛ caman dɛ ne Aïdara bolo bɛ ala de bolo n t'a b'o bolo k'a d'o maa wɛrɛ bolo dɛ ayi o tɛ kɛ aw bɛ min na aw ni ne de bɛ k'a kɛ an k'a kɛ ala b'an sara Allahu akbar a banna i ye n ka foro kɔni ye n y'o ye i ye n ka foro ye i ka foro ye a belebele yɛrɛ Allahu akbar dɔ b'e bolo wa dɔ bɛ n bolo dɔ b'i bolo dɛ Allahu akbar Aïdara Allahu akbar Allahu akbar wallahi an kɛ ka balo hɔrɔnya na o de ye ne se masaru la Allahu akbar o don siga t'o la ka balo hɔrɔnya na o de ye ne se masaru la Allahu akbar o ye tiɲɛ ni e ka miliyɔn b'i bolo n t'i ta nu dɛ ayi n'an ka ala ka diinɛ dɛmɛ n'a m'i diya kuru k'a bila i kun siga ne ka foro bɛ yen siga a bali Allahu akbar a b'i balo tiɲɛ siga t'o la wa mais ne ye nin fɔ an ka karamɔgɔw ye u bi yan u kɛra ten fana Allahu akbar o kɛra ten u bɛɛ bɛ baara la bi tiɲɛ siga t'o la u bɛɛ bɛ dɔ la bi wallahi cɛ bɛ kɛ ten de Voilà. i bɛ kuma mɔgɔ min fɛ n'i sirilen don a la i bɛ min fɔ a ye a t'i don a kunkolo la siga a bali i bɛ kuma min fɛ fɔ a k'a dɔn ale tɛ i bɛ balo tiɲɛ Kulibali Allahu akbar a bɛ se ka dɔ faamu tiɲɛ o de la ala ko kuranɛ kɔnɔ kira ma sallallahu alaihi wa sallam ko a f'u ye ko ne ti sara ɲini u fɛ i ka kiraya la siga u k'u ka wari bila Allahu akbar u k'u ka wari to yen tiɲɛ kana sara ɲini u fɛ kiraya la Allahu akbar mais ko u k'i bɔnnaw kanu siga al-mawaddata fil qurba Allahu akbar u k'i bɔnnaw kanu Allahu akbar kun b'a la o b'a la belebele parce que mɔgɔ min hakili la u taalen madinɛ n ko madinɛkaw de y'o fɔ tiɲɛ ko a kana a ka wari di ninnu ma siga a kana dɔrɔmɛ di u ma a y'u to yen ni kɔngɔ bɛ n'u fa u bɛ bɔ mamadu nɔfɛ Allahu akbar siga ni wari banna ko ninnu bɛ taa ka nin sigilen to Allahu akbar u m'a faamu ayi sahabaw m'u tɛgɛ jan sahabaw ye baara de kɛ tiɲɛ kɛnɛ kan dɔw bɛ doni ta dɔw bɛ baara sarala kɛ mais anw ka karamɔgɔ u lajɛ siga ni min ye duloki banin kelen sɔrɔ dɔrɔn jango n'o ye misirinin dɔ kɛrɛ sɔrɔ a banna a tɔ tɛ bilen c'est fini o y'a bannen de k'o kɛra karamɔgɔba ye ko alimami don Allahu akbar mais an bɛ alimamiba ninnu nɔfɛ shafiw n'a ɲɔgɔnna abu hanifataw n'a ɲɔgɔnna a y'o balo cogo lajɛ bɛ Aïdara wala n y'a f'i ye shafiw delila ka na alimami maliki fɛ yen alimami maliki ka kalanden don Allahu akbar siga a nana bɔ imam maliki ye mais kabini a kamalen ma a nana alimami maliki fɛ yen don dɔ la Allahu akbar o y'a sɔrɔ u ma deli kosɛbɛ alimami maliki y'a filɛ a y'i sigi ka alimami maliki ka walanda lamɛn shafi'i a nana sira ɲini ko a bɛ taa alimami maliki ko a ma ko na yan Allahu akbar a ko n den ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la ɲɛ bɛ ala ka nɔɔrɔ dɔ la i la i bɛna silamɛya dɛmɛ sini Allahu akbar mais i jija kana tiɲɛ ni ala kota ye kana jɛnɛya kɛ fiyewu siga a bali la ilaha illallah Muhammad rasulullah ɲɛ bɛ ala ka nɔɔrɔ dɔ de la n bɛ sɔmi dɔ sɔrɔ ko i bɛna nin diinɛ in dɛmɛ sini Allahu akbar mais kana tiɲɛ ni ala kota ye dɛ siga kana tiɲɛ ni ala kota ye Allahu akbar ala kota de bɛ ko ci ba tiɲɛ jɛnɛya dama tɛ dɛ tɔɲɔli bɛ mɔgɔ ka barika ban de Allahu akbar bingani ka bi mɔgɔ kan o se b'i ye i bɛna dɔn ko se bɛ ala de Allahu akbar Kulibali a y'a janto a yɛrɛ la inshallah n bɛ fɛ ka min fɔ imam abu shafi'i a nana imam maliki fɛ o y'a sɔrɔ a yɛrɛ kɛra karamɔgɔba ye sa ala ye bonya dɔ d'a ma mais a karamɔgɔ ye maliki de tiɲɛ siga t'o la a nana imam maliki fɛ yen dumunikɛ kuma sera o tɛmɛna foyi ma na a ko alimami maliki ma a ko e bɛ balo cogo di a ko ala fɛ
ko ala fɛta ko ɔhɔ ko ti foyi kɛ ɔhɔ Maliku ko ayi Allahu akbar a ko wa ne bɛ taa mun sige ni ye jɛni ye ɔhɔ Shafi'i Allahu akbar Shafi'i Allahu akbar a taara sugu la ko a bɛ taa baara ɲini sige la ilaha Muhammad Rasulullah aydra anw ka karamɔgɔ sugu la ko a bɛna baara ɲini Allahu akbar nin tɛ a tɛ fɔ ninnu ma karamɔgɔ dɛ ɔhɔ ninnu ye nujuruminɛnaw de ye Allahu akbar Shafi'iw Allahu akbar aydra a nana ko a bɛna baara ɲini sugu kɔnɔ a nana se dɔ ma ko ale ka doni bi yan damadɔ doni sige ko n'a bɛ se k'o ɲu ka ɔhɔ t'o bila ale y'a bila yɔrɔ la tiɲɛ a ko k'a b'o ɲu Allahu akbar a y'o ɲuni daminɛ a bɛ taa dɔ bila a bɛna dɔ ɲu ɔhɔ alimami belebele in Shafi'i doni de dan b'a kun sugu la tiɲɛ a bɛ ka baara kɛ Allahu akbar kɛnɛ kan o tilala ɔhɔ o y'a sara n damaro la sige a y'o n damaro k'a kun kana ɔhɔ a nana se Imam Maliki ma ɔhɔ a ko an karamɔgɔ a ko ne kɔni ye n lamaga nin sɔrɔ la ɔhɔ a y'a to Alimami Maliki ye a ta k'a dun ɔhɔ a ko ne m'a fɔ ye ko barika bɛ lamaga la n'i y'i lamaga i bɛ dɔ sɔrɔ dɛ tiɲɛ siga t'o la a ko ne ma lamaga ne kɔni ye n da sɔrɔ yan subhanallah zamzami ne ma lamaga ayi mais o ye kuma de ye tiɲɛ n'o tɛ Imam Maliki lamagara Siga t'o la. Imam Maliki bɛ ka kalanden ba joli kalan O ka ca. Ala ka diinɛ o ye baara de ye o tiɲɛ kɛnɛ kan Allahu akbar maître joli bi balo a sara la o ka ca professeur joli bi balo a sara la o ka ca munna karamɔgɔ yɛrɛw ti balo u sara la Allahu munna akbar u bɛ bɔlɔ la Allahu akbar munna u bɛ bɔlɔ la e bi dɔ ka bitigi la baara la Ɔhɔ. nin bɛ bureau kɔnɔ baara la Ɔhɔ. mais e y'i denw bila ka na ko ne k'u kalan tiɲɛ o tuma na e ko ne ka balo cogo di k'u kalan ten wa ayi o tɛ kɛ Allahu akbar nin ye binkani ye dɛ siga t'o la walahi karamɔgɔw tɛ foyi la Ɔhɔ. u bi balo ten sige e den b'u bolo kalan na siga t'a la u bɛ yen Allahu akbar maîtriw ti sara u ta bɛ sara ta sige professeurs ti sara ta u b'a ta Allahu akbar bureau kɔnɔ baarakɛlaw ti sara ta tiɲɛ munna kalanden galanaw ti sara ta munna Allahu akbar u b'a ta Allahu akbar ne ma n ta to o ma dɛ ne taara n ka foro san Allahu akbar bani n ko n'i ma ɲɛ ne ka kalandenya kɔ i bɛna an b'a biri tiɲɛ siga t'o la ni min sɔrɔla an b'o dun n'i ma sɔn i bɛ taa subhanallah bani voilà Allahu akbar a ye n ti sara min i fɛ nka an bɛ baara kɛ dɛ wala kɛnɛ kan n'i ma sɔn o ma dɔrɔn i ka kasa ta i ka t'i fa fɛ Allahu akbar ni maa bɛ balo ye i ma fɛn kɛ t'a ye ne kɔni fɛ yan an bɛ baara de kɛ ka balo tiɲɛ Allahu akbar ajira an t'a sigi ka mɔgɔ ka saraka kɔnɔ ayi o tɛ kɔnɔ yan n'i nana n'a ye i b'an sɔrɔ an da la tiɲɛ n'i ma na n'a ye min b'an bolo a b'an bɔ tiɲɛ Allahu akbar kulubali cɛ bɛ balo ta siga t'a la a ye nin kuma ninnu sɛbɛn quoi walahi a y'o wari sɛbɛn sige mɔgɔ si tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye ɔhɔ k'i sirilen to mɔgɔ dɔ la o tɛ kɛ Allahu akbar la Allahu akbar a ye nin kuma in kɔlɔsi dɛ siga t'a la i y'a fɔ mɔgɔ si mago t'i ka kuma na mɔgɔ min y'a dɔn i siri in b'ale la Allahu akbar o ye wulibali a faamuna A faamuna. mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kabini diɲɛ dala ɲɔgɔn dɛmɛ de bɛ yen fo ka taa diɲɛ wuli tiɲɛ siga t'o la nka baara bɛ yen dɛ bɛ faut faire quelque chose Allahu akbar faut te débrouiller Dieu va t'aider Allahu akbar c'est ça o don c'est ça ajira n t'i fila fara ala n kan tɛ fila fara ala kan n t'i jɛnɛya n kɛ tɛ jɛnɛya kɛ n t'i suɲɛli n kɛ tɛ sonyali kɛ n t'i den faga n tɛ n den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo n tɛ kɔrɔ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ n'i kɛra mahamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ Amin, amin. ansaru ani ce Ah. ala k'aw dɛmɛ Amin. ala ka n'aw dɛsɛ Amin. ala ka hɛrɛ k'aw ye Amin. ala ka garisɛgɛ fɔ Amin. sɔli ala wasali rasul ajira